Alamani sonche kuna dashi tu ko tawakkali tu Adamu dumi son katlaki kuna da tawakkali tu Alamani sonche kuna dashi tu ko tawakkali tu Jongi jigi de kadalima sayi tawakkali tu Alamani punya dogo yashitu ko tawakkalitu Adama dumbi punya ningatlagi joya tawakkalitu Alamani punya dogo yashitu ko tawakkalitu Uko songunya jigi semme fama alala tawakkalitu. Va, oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, il y a un EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wal dafara est passé Dakar. Kasrad Namo. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko diba, fo dugu andugu. Don wara tade. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita kan numéro flani. Warichi. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw Maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana konomiketu no bi fe ka usendo angani jeina aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige be siga faraki wa aw ka sorota dogomani o ye sefa wari wa mugandi emadon ukadi aw kana konomike wala saka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka ticket ta fo ticket mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefoniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année u diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu
u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mago bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. زخرهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogomina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye ase o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora konona na anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe on fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i koma kɔrɔ kare kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min Hôtel Lafia dagayɔrɔ bɛnnen don Sevare Baritaba secteur 3 kɔnɔ. Hôtel Lafia dagayɔrɔ bɛnnen don Sevare Baritaba secteur 3 kɔnɔ. Hôtel Lafia nana ni dususuma ye ka fara kiliyanw ka lafiya kan. Hôtel Lafia ɲɛma a ŋunana kukura a ye danfara don Hôtel Lafia ni hôtel tɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bolo mɔnabɔ dakabana palo ka taa se dakabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara kiliyanw ka lafiya kan. K'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni. An bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 kuranko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye 24/24 jiko o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye. Aw minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan Afrique Europe k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia ma gɛn sanburu dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo climatiseur dakabanaw k'i da lafiya la ka wuli lafiya la yɔrɔ kelen pewu anw fɛ Mopti yan Sevare Bankitaba secteur 3 a fɔ Hôtel Lafia. Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia ma gɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan Europe i bɛ fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw
kulo kan jamana cakɛdaw agence de communication, presse écriture, presse audiovisuelle, miniw, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Wayingo yebeto dalima sabulu tawakalitu Baba Jose Alhamdulillah yasa ka sika kiwaraw sɔrɔ bi juma wulada fɛla in na sa kiwaraw olu faama bɛna na tali kɛ min na o ye san yɛlɛma n'o ye tubabu san yɛlɛma ale ɲɛnajɛw bɛna na daminɛ dɔgɔkun kelen yanni o cɛ sa sɔngɔw kɔni yɛlɛlen don bi kosɛbɛ Chrétiennaka minnu bɛ Noël fête labɛn na u y'a yira k'a fɔ ko suguw ka gɛlɛn kosɛbɛ lakanabaliya ko fana o bɛ a la Bariki ale kɔni ye wulikajɔ kɛ sa sabula ne ni Mali gouvernement bɛnnen tɛ ka taa jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔnjɛkulu dɔ kɔnɔna na yaasa u se cogo min na ka a ta n'a bila fɔ a ye sini Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ kan sa yira k'a fɔ Modibo Keyita tɔgɔla pankurujigi kɛnɛ kan yɔrɔ belebeleba dɔ bɛna na dilan o yɔrɔ belebeleba in baara bɛna na kɛ cogo min an nana dɔ fɔ o la Burkinakaw olu ye Faransi service de renseignement maa 4 olu kɔni bila Maroc masakɛ ale ka yamaruya kɔnɔna na couvre-feu min kun bɛ Gabɔnkaw fɛ kabini coup d'état kɛra o couvre-feu fana banna Fransikaw fɛ maa 95 olu minɛna ko sabula u ye porno filimu u y'olu jaw fili bɔlɔlɔsira sanfɛ drogue matarafabaa dɔ a n'a feerebaa dɔ tɛgɛ dara olu ka Korofinakaw ka polisiso maaw fɛ Mathias Pogba n'ale Paul Pogba balimakɛ a fɔra sa ko ale kɔni ka san 1 kaso kɛ waleya in sɔrɔla min fɛ sa balimakɛ kɔni ale tun ye janfan ta ka ɲɛsin o ma nin ye kibaruyaw la kunbabaw ye an bɛna na minnu walawala aw ye sisan waatinin kɔnɔ. An y'a fɔ aw ɲɛna kunun ko ani bi ko min ye Cour des comptes ye ale kɔni baaraw bɛna na daminɛ n'o y'a jɔli ye ka birikiden fɔlɔ dali baara kɛ o kɛra kunun ko furancɛla fanga ɲɛmaa fɛ n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye a ye min sɔrɔ ka fɔ kunnafonidilaw ye kurunbɔ karili in bannen kɔfɛ an ka jɛ ka ale yɛrɛ ka kumakanw olu lamɛn. bi an nana biriki fɔlɔ min da n'o ye an ka cakɛda mun n'a bɛ fɔ ma Cour des comptes n'o ye n'an y'o latigɛ an ka sariya sunba kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma constitution n'o kɛra juillet kalo tile 22 to hali bi jamana musakaw olu baaracogo o bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲa ani mun ma to yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'a jateminɛ cakɛda kura in ale ye jamana bulonba wɔɔrɔnan de ye mun lawalela an ka sariya sunba kɔnɔna la olu de ka wulikajɔ mina bonya mun ye musakan bɛ di gouvernement ma Mali cakɛdaw ma ani assemblée ma olu de ka baara bɛ kɛ k'o sɛgɛsɛgɛ mun b'a to sariya bilalo kama wari ka taa sira mun fɛ k'olu lajɛ k'u dɛmɛ o baara kɛko ɲuman na ani fɛn fɛn yuruguyurugu baara ye k'olu o kɛlɛ nin fana an bɛna nin so mun jɔ nin o bɛ kɛ sababu ye an bɛ jɛkulu n'a fɔ ma ko UEMOA ka olu ka laɲini fana sabati mun b'a to an ka jamana bɛ se ka bila layɛlɛ kɔnɔ mun b'a to baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na n dalen b'a la fana nin so tasira la u ka baara kɛ tagako ɲuman na ani u ka bila condition b'a to u tɛ
bila fili kɔnɔna la hali bi an bɛ ministre fo ministre de la justice fo ka président la cour suprême fo olu mun ka wuli ka jɔ bonyana nin baara hukumu kɔnɔna la an bɛ wele ka mun bolo ma o hali bi k'u cɛsiri parce que a fɔlɔfɔlɔ ye daniya ye ni jamana ye daniya di kan jamanadenw ka ca ni daniya dara mɔgɔ min kan e kan k'i jɔyɔrɔ fa o ko la a b'a dɔn an ka jamana a bɔra degunba kɔnɔ o degunba yɛrɛ min bɛɛ bɛnna kan k'u bɔnna jamana kɔnɔna la mɔgɔ minnu sugandira k'olu don o baara kɔnɔna na ka tila k'u bila condition na condition ma to a baara ka ɲɛ cogo min na a ka kan olu ka u cɛsiri k'u kɔnɔndiya o baara la. Général d'armée Assimi Goïta furancɛla fanga ɲɛma Mali kɔnɔna na ale de tun bɛ yan Banangabugu la min ye cour suprême ale kɛrɛfɛla ye Noël fête ale labɛnw bɛ sen na nin waati in na a bɛ ka kɛ waati gɛlɛman kɔnɔna na dɔgɔkun kelen yanni Noël yɛrɛ cɛ sa a yelen don k'a fɔ bi ko sɔngɔw olu sɛbɛkɔrɔ yɛrɛlen don sugu kɔnɔnaw olu ti sɔn min ye Noël seli ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale ye matigi Yesu ka bangeni o ye tali bɛɛ ni kelenya k'a kɛ o hukumu kɔnɔna na o de kɔni ye kerecɛnakaw bɛɛ lajɛlen hakilina ye nin waati in na nka ɲinan ta bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔna na waleya min kɔnɔna na nin waati min kɔnɔna na bi sa kerecɛn caman y'a yira sa k'a fɔ ko sɔngɔw kɔni yɛlɛlen don sugu kɔnɔna na fɛn caman na da dumunifɛnw b'o la minɛn wɛrɛw b'o la fɛn minnu bɛ se ka kɛ ka masiriw kɛ sa yaasa Noël yɛrɛ bɛ se ka ja cogo min na o minɛnw bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ Madame Keita Angeline Jakite ni ale ye kerecɛn muso ka ɲɛmaa ye Bamakɔ kura kɔnɔna na ale ko ko kerecɛn seli kɔni min filɛ nin n'o ye Noël ye ale bɛ kɛ nisɔndiya min ye hakili sanu ka ɲɛsin matigi Yesu ma a bɛ tali kɛ o la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye seli in ye denmisɛnninw olu ka seli don nisɔndiyaba don olu bolo sabula olu kɔni ka kadobaw bɛ sɔrɔ o de senfɛ a ko k'u jagoyalen don ka seli kɔni k'a kɛ sabula min ye kado ye Ala yɛrɛ ye kado min di kerecɛn diinɛ mɔgɔ ma ani diɲɛ bɛɛ ma olu ka hakilila na o de ye Noël ye min ye kerecɛn muso in ye a ko ko nka ko bi sugu ka gɛlɛ dɛ ko foyi tɛ se ka san ko lasa olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ koyi yaasa denmisɛnninw olu ni ɲɛji kana kɛ seli in na koyi n'o tɛ sɔrɔ min b'olu bolo bi u tɛ se k'o kɛ ka fini san denmisɛnninw ye k'u la nisɔndiya ka cadeau san u ye ka tila tuguni k'a fɔ ko u bɛ seli yɛrɛ kɛ lafiyaba kɔnɔna na dubaya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nisɔndiya cogo min ko degun kɔni bɛ maa caman kan bi dutigi caman kan nin waati in na Noël ale kɔni bɛna kɛ sa sabula jagoya don min ye ɲɛnajɛw ye olu na sigi a sen kan a bɛ Edmond Dambele ni ale bɛ katolikiw ka ko hukumu kɔnɔna na sa ale ko don in kɔni bɛna na ɲɛnamaya sabula Noël ti selincini ye kerecɛnakaw fɛ yen seli min don min ye u ka batokɛbaw ye u bɛɛ lajɛlen bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na église bɛ yɔrɔ yɔrɔ min ye 24 su ye sa n'o ye décembre kalo tile 24 su ye k'u bɛna ɲɛnɛmayali kɛ ani batow kɛ kerecɛnsow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'u ka batokɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na sabula seli o de kan ka kɛ o dugusajɛ sa min ye dumuniw ye u na olu dilan duw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa min ye Noël ye o fana ye ɲɔgɔn sɔrɔw ye duw kɔnɔna na terima siraw limana siraw ni balima siraw ani furu siraw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka dugawu don ɲɔgɔn ye ka domolo k'o kɛ denmisɛnninw ye wa min ye programme min sigilen don sen kan a bɛ kɛ église bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na gɛlɛya n'a ta bɛɛ Noël seli k'a bɛna kɛ Baɲangarakaw fɛ yen u y'a yira sa kɔni u se ye min ye u bɛ k'o kɛ yaasa batow kɛyɔrɔ ka se ka sigi sen kan nka min ye Baɲangara marabolo kɔnɔna na bi duguden caman kɔni ko basigibaliya bɛ yen o yɛrɛ kɔni de kɛlen don ka sɛgɛn juguya olu kan n'o tɛ n'u bɛ se k'u munumunu u ka dugudaw la ka togodaw la k'u ka feereninw kɛ ka se k'u ka dahirimɛninw sɔrɔ o tun bɛ fisaya u ma nka bi ko bɛɛ b'a kalama k'a fɔ nin san laban ninnu kɔni kɔnɔna na basigibaliya o ɲɔ ɲɛlen n'olu fɛ yen sanni feere kow ka gɛlɛ suguw tɛ se ka jɔ min ye maaw ye u tɛ se k'u kunbɔ k'a fɔ k'u bɛ fɛn kɛ bato yɛrɛ kɛli tuma dɔw la a ka gɛrɛ u ma nka o bɛɛ n'a ta u ka bato u n'o kɛ Noël kɔni ye Noël ye o man'u sɔrɔ cogo o cogo u seko damayira ye mun ye église kɔnɔna na o n'o kɛ fini na ɲini ka di denmisɛnw ma koyi yaasa olu fana bɛ se ka nisɔndiya cogo min sabula Noël ale ye seliba de ye kerecɛnakaw olu fɛ yen ko waati kɔni ka gɛlɛ bi kɔni degun bɛ olu kan degun ye fila ye sɔrɔ ma labɔli kɛ lakanabaliya o fana sigilen don yɔrɔ caman na o kɛlen don ka kow bɛɛ lajɛlen tɔ degun da ka ɲɛsin olu ma nka o bɛɛ n'a ta
u n'u cɛsiri k'u jija église kɔnɔna na bɛɛ ni kelen k'u na bato kɛ ka ɲɛsin o ma keba an ka fɛti sera n b'o fana na keba n ko ne ye layiki de ye ne ye layiki de ye layiki ne ye layiki de ye dɛ keba ni maa ta bɛ ne bɛ taa bɛɛ la an ka Noël de sera i ma ne ka Noël fini ye na ka ban a faamuya ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya yaasa ka Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ k'ale kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min ɲɔgɔnna tɛ an fanfɛ jamanaw la an fanfɛ jamanaw fana bɛ se cogo min na k'u nu suru yɔrɔ kɛ Bamakɔ ye min ye Mali gouvernement ye ale ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don pankuruko kunna diɲɛ farafinna an fanfɛ bolo la n'o ye ASECNA ye olu ye yamaruya ta sa ko min ye bloc ye ale ni tour de contrôle belebele ko k'o jɔ Mali ale kɔnɔna na laɲini ale baaraw bɛɛ kɛ sini ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 10 waati min ye fanga ɲɛmaa ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka k'ale fɛ Bamakɔ Modibo Keyita tɔgɔla pankurujigi kɛnɛ na Urubo Karili fana ye taji tasuma kunbɛlan o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min fana sigilen don sen kan u kan k'o fana baaraw kɛ yaasa cogoya min na maaw n'u bolo minɛnw pankurujigi kɛnɛ kan u bɛ se ka kisi cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sini kɔni ye nɛgɛ kanɲɛ 10 général de division ale na ka kurumbo karili kɛ n'a tilar'o la a na biriki fɔlɔ o fana da n'o ye bloc kura in ye o biriki fɔlɔ bɛ se ka da cogo min na maison de la presse maaw ka kɛ ni jeliba ka ko ye olu ye welewelemada kɛ bɛɛ lajɛlen ma ko sini kunnafonidilaw k'olu welelen don jɛrɛ kɛnɛ ka jɛrɛ min na kɛ sa waliya jumɛn bɛ se ka kɛ Aki ale kɛlen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye joliba ye k'a datuguli o bɔra a ma pewu min ye kalo 6 ye u n'o kɛ baarakɛbaliya la ka tila ka u ka baaraw olu daminɛ Mali kɔnɔna na yan boulevard 11 min ye bɔlɔnfurancɛ o 15 ale ni bɔlɔnbɔlɔn 5 ani sigiyɔrɔ belebeleba dɔw ka taa se kalanso 3 ma k'olu kɔni tɔgɔ kuraw dara u tɔgɔ dara an yɛrɛ ka maabaw la an ka jamana kɔnɔ maa minnu ye ko kɛ n'u kɛra misali ye tariku la an ka jamana kɔnɔ min ye an ka masakɛ kɔrɔw ye an ka kɛlɛkɛlaba kɔrɔw an ka tɔgɔtigiba minnu y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ye n'u ye misali fana ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na ko yɔrɔ ninnu tɔgɔ kɔni dalen don olu caman na waleya in kɔni kɛra jamanakuntigi fɛ sa kunnafoni olu dira sabula a kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra conseil des ministres ale kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni u ni Mali ka fɔnkɔɲɔgɔn ye Bariki ne ale ye sanubɔyɔrɔ ye min b'an ka jamana kɔnɔ yan ko ale kɔni ye a yira sa k'a fɔ a ka maa caman minɛnen don ka bila kaso la nin waati in na Bariki ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Marc Bristow ye mandat keba ko an ka pôle économique mɔgɔ ma mandat d'arrêt da ale kan sa wa o la sa u ni Mali kɔni tun bɛ kumaɲɔgɔnya min na o kumaɲɔgɔnya in ko o gɛlɛyalen don nin waati in na Bariki ale ye communiqué bɔ k'a bin k'a yira k'a fɔ ko yaasa a ko kana to tan cogo la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'o sigilen don diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔgɔ la n'o bɛ dugujukɔrɔ nafa ko kumaw fɔ keba n'o bɛ Américains fɛ yen ale wulila ka taa n'a ka ko ye k'olu k'a lajɛ sariya minnu bɛ yen n'o b'u ka sigili ko fɔ Mali fɛ yan o ni Mali bɛnnen don sɛbɛn minnu kan sa ko olu lajɛ ka jalatigɛli kɛ nka u ka sɛbɛn kɔnɔna na u ko k'a b'a fɛ fana kumaɲɔgɔnya ka to u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɔ ka bɛn bɛ se ka kɛ ko in na cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ kiiriko ye Bariki aw taalen diɲɛ fɛ ka ban wa Burkinakaw fɛ yen min ye Maroc masakɛ ale ka kunnafonidi b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna o ye kibaruya bɔ ka bi kununko ko min ye capitaine Ibrahima Traoré ye ni ale ye Burkina furancɛla fanga ɲɛmaa ye k'ale sɔnna masakɛ n'o ye Maroc masakɛ Mohamed Sisi o ka kuma ma Faransika maa 4 min tun b'o bolo n'o ye agent de renseignement français ye n'olu k'u minɛnen don Wagadugukaw fɛ yen kabini décembre kalo san 2023 k'u bɛ se ka olu bila cogo min na ura kɔni sen donnen nin na sa ko min ye Burkinakaw ka dangele a kɔni sɔnna o bolo jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye ale yɛrɛ ye kununko Maroc masakɛ o wele k'o fo ko waleɲuman dɔ waleya in na min y'a to u ka cɛden minnu bɛ Burkinakaw fɛ olu sera ka bila cogo min Tchad ni Faransi olu karilen don ɲɔgɔn na Tchadkaw ko janvier kalo tile 31 san 2025 k'o ka kɛ Faransi ka sɔrasi labanw bɔli ye u fɛ yen sɔrasi ninnu kɔni ye bɔli daminɛ Njamena kɔnɔna na n'o y'u ka faaba ye wa u y'a yir'u la fana k'a fɔ ko u tɛ se ka jɛn n'a ye cogoya si la u ka to y'a sulu sala la o kɔfɛ
Chadikaw kɔni ye a fɔ sa ko ye nin dɔgɔkun ninnu fara kan yaasa minɛnw ka ca u bolo cogo min na u ka se k'u cɛ sabula olu yɛrɛ bɛna baaraba daminɛ u ka jamana kɔnɔna na finitigiw ninnu kɔni bɛ k'u ka minɛnw cɛ su ani tile pankuru bɛ taa cogo min maaw fana bɛ taa o cogoya kelen fana na min ye minɛnw ye olu bɛ ka cɛ ka taa nin waati in na Keba ze u tɛ ka taa n'a ye farafin jamana wɛrɛ la u bɛ ka taa n'a ye Paris u bɛ ka taa n'a ye Paris Gabɔnkaw fɛ yen olu tun ye couvre-feu sigi sen kan utu kalo san 2023 fangandaraki kɛlen u y'a yira kunun ko sa ko kɔni couvre-feu k'o banna o sababuya bɛ kɛ mun ye yaasa maaw bɛ se cogo min na ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛw k'olu kɛ nisɔndiya kɔnɔna na jamanakuntigi n'o ye Brice Oligui Nguema ye ale de kɔni ye sɛbɛn in ci k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ Gabɔnkaw ye couvre-feu min tun bɛ sufɛ kabini fangandaraki kɛlen ko nin y'a bannen zen ta tɛ dulonni ye dɛ a ko yɛrɛ de banna pewu bɛɛ lajɛlen ka ci maa mago la yaasa sayɛlɛma ɲɛnajɛw maaw bɛ se ka olu kɛ cogo min Faransikaw ka kiiritigɛso min bɛ yen n'ale bɛ lakɔlɔsili ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ Paris yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mathias Pogba ye n'o ye ndolatilaba Paul Pogba ale kɔrɔkɛ ye ko kɔni san 2 kaso ko u y'o yamaruya a ye san 3 kaso u y'o de fɔ a ye 2 a b'o kɛ sigana kɔnɔna na nka 1 kɔni a b'o kɛ kaso datugulen na sabula a balimakɛ ale tun ye a tun b'a so ci o a ye maaw moriw ni somaw ni magiciens wɔkulaw ni ngingiw k'olu ta ka ɲɛsin balimakɛ ka wari ma don o don n'i y'i ko nin tulo in na i se ma foyi ɲɛ wa kɔrɔkɛ in a ye dɔgɔnin dɔgɔya dɛ dɔgɔyama tɛ yen a ma min ta ka da dɔgɔnin kan sisan sa ko Faransikaw kɔni ye kiiri tigɛ Mathias Pogba o tun y'a yira ko san 3 kaso a kan k'o de kɛ nka 2 a b'o kɛ sursis la 1 kɔni a b'o kɛ kaso ale datugulen na wa min ye aw ka cɛ dɔ burankɛ ta ɲɔgɔn na bracelet électronique u b'o don a bolo la han Faransi kaso Faransikaw fɛ yen tuguni hali bi maa 95 olu wele Faransi kɔnɔna na k'olu ka baara tɛ foyi ye lamɛnbaaw ka hakɛ to cɛ ni musoya k'o jaw ta k'olu fili fa bɛɛ lajɛlen fɛ maa 95 in k'u ye nin baara in daminɛ a mɛnna u ni diɲɛ dugu caman de bɛ nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ u ɲɛ tana kɔni ye cɛ ni muso balalen ɲɔgɔn na n'u ma taa o ta k'o bayɛlɛma k'o ko o drogue k'o falen k'o kɛ fɛnw ye k'a feere ka tila ka tɔnɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a la min ye nin waleya cɛjuguba in ye Faransikaw ka gendarmekɛ dɔ de bɔra nin ko in kalama koyi a ko ni maaw dara dugutila fɛ ale bɛ bali ka mun ye ale den dani de bɛ wuli k'i sigi ten caki ale de bɛna sa ka den lajɛ n'ale nana lajɛ a b'a fɔ ko desalime do wɔgulɔnin do n'ale taar'i da ale bɛ ŋunankan min mɛn ale yɛrɛ ye baaliku ye ale b'o tɔ ɲɛdɔn a ko den ma bana ta ka sabali ko ye denw ale ma fila kɛ koyi a fana taara minɛn dɔ de san ka don a ka tele la den ye fɛn fɛn ta sawo a ye fɛn fɛn bila sawo ale b'o bɛɛ ye a y'o ye a ko den ma ninnu tɛ feere maa si fɛ maa tɛ nin jagoya ko den ko ninnu ye kuraw ye koyi ninnu nalen don sisan ninnu ye kuraw o de taara mɔntɔn ta fo ka taa i tɛgɛ da nin ko in kuruba bɛɛ kan sa bi Faransikaw fɛ yen maaw ma nisɔndiya ni ko in ye han sabula ko minnu minɛlen filɛ nin k'u ɲɛ bɛ ninnu de la ko nɔn tɛ ko ko nin bɛ nin kɔni nin tɛ nin t'olu ka ko nin tɛ koba ye olu bolo u yɛrɛ ka fɔla kɔni ko ni o ɲɔ ɲɛlen don fan bɛɛ fɛ nka u bɛ k'a kɛlɛ kun min na o ye u bɛ don maa dɔw fana n'u dayirimɛ de cɛ minnu b'a kɛ a kɛcogo ɲuman na n'u bɛ wari sara jamana ye nɔn tɛ olu kɔni fɛ yen wa ni yamaruyalen don ko a jaw bɛ feere fa bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛn in an y'a bɔ u ka kunnafoni gafe dɔ kɔnɔ n'o ye u yɛrɛ ta ye n'o ye Le Monde ye desanburu kalo in ale kɔnɔna na sa a yɛrɛ k'a fɔ ko kabini o camancɛ sera sa irisiw k'olu kɛlen don ka arajoso dɔ sigi arajoso in tɔgɔ ye ko IVB 76 ale ko kunnafoni fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ nkalon ta ka da irisi la ale b'o kɔ kari o senfɛ sa Falaye a bɛ don maaw ka programme de kɔnɔ koyi i t'ale ta dɛ ale yɛrɛ de b'a cogo i kunna ye jagoya la kɛgɛlɛnkɛ a ka di a man di i b'ale lamɛn Faransikaw de balila ka na nin ye a bɛ ka tiɲɛni k'u fɛ denmisɛnninnakaw a ka d'u ye u de b'a fɔ ko non ko ninnu bɛ tiɲɛ fɔ ko Ukraine guerre tiɲɛ bɛ nin arajoso in kan yɛrɛ de ko nin de y'a tiɲɛ yɛrɛ ye
olu filɛ nin sa ka wuli u nɔfɛ sa ko fo radio so in ka datugu i tɛ ka maa min ye i t'a tigi dɔn i t'a bɔ yɔrɔ dɔn a bɛ fiɲɛ tulukala fɛ ka na jaami aw ka ko camancɛ la ko radio so in a problème yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ kɛlɛ min kun daminɛna ni faransi yɛrɛ kun bɛ ka kibaruyaw di cogoya wɛrɛ la tile fila in na a ye kow lasegin u nacogo la maaw kɔni fɛn fila b'u bolo n'a y'i diya i bɛ taa IB 76 in kan i bɛ se ka tɔgɔ la u yɛrɛ ko kuma ko le baiser o kɔrɔ kɔnɔ aw ka kuma bezi ale ye bezikɛla de ye donc a fana radio so ye ale bɛ yen an bɛ segin ka na so an bɛ taa Korofinakaw fɛ yen Falaye Korofina polisiso ni o ye 6e arrondissement kɔrɔ ye olu ni Bakɔ Jikɔrɔni ni polisiso maaw ACI olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma n'o o ye 15e kɔrɔ ye Falaye u ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 15 ka ɲɛsin siganama maa fila ma maa fila ninnu u y'u minɛ cogo di dɛ kelen ale kɔni minɛna Bakɔ Jikɔrɔni golf kɔnɔna na a tun bɛ du dagabana belebele de kɔnɔna na min ye commissaire principal Bakari Kulubali ye a n'a ka cɛdenw olu ye wulikajɔ kɛ a n'a ka dankan n'o ye Marwani Uled de Haji ye olu de ye nin wulikajɔ in bɛɛ kɛ u ka polisiko brigade de recherche ale fɛ i b'a dɔn k'a fɔ bi a ɲininen don polisilakaw fɛ ko min ye bandiya ni katigɛlɛya sugu ye k'u ka kɔn u ka a kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni muso dɔ ye o de kɔni kun taatɔ don Faransi Falaye u filɛ nin ye ka na minɛn de don o ma nin ye n'i sera Faransi ka taa nin di kɛbama ye ko nin y'a ka minɛnw ye muso ye minɛn minɛ ale sigara koyi ale ko nin ti minɛn gansan ye o de wulilen filɛ nin ye sa ka na ni minɛn ye polisiso la polisiw kɛlen ka muru don o la drogue b'a kɔnɔ samaraw b'a kɔnɔ fini kalalen borodemaw b'a kɔnɔ o de la sa polisilakaw min ye Isa Kuma n'a ka cɛdenw ye olu ye wulikajɔ kɛ brigade tɔgɔ la ka taa golf la sa maa kofɔlen a maa fɔlɔ ni o ye GF ye si san 26 u y'u tɛgɛ da ale kan o kɔfɛ o de ye n'o si ye san 23 u y'u tɛgɛ da o fana kan nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen Falaye kabini octobre kalo tile 13 polisiw bɛ ninnu ɲinini na koyi muso in ko minɛn in dira ale ma minɛn kɔnɔna na sa fɔra k'ale komi ale taatɔ don Faransi n'i sera yen ka nin di karisa ma o de kɔnɔna taara sa nin minɛn bɛɛ lajɛlen taara ye min ye minɛn kɔnɔna na drogue o kuru 8 tun b'a kɔnɔ min ye cocaïne ye o fana tun b'a kɔnɔ samaraden 4 musofini n'o ye borode ye o complet 6 tun b'a kɔnɔ ka taa fara o bɛɛ ka sa o bɛɛ lajɛlen mana sirilen don mana dɔ la sa mana min n'o sirilen don k'o cɛ ɲɛ kosɛbɛ sa muso de ko ale tɛ se ka taa ni nin ye n'ale taara ni nin ye ale y'a yɛrɛ di ko ma o la sa ale taara polisilakaw fɛ yen o de u ye ale de fɔlɔ minɛ a minɛlen u y'a ɲininka ko k'ale kelen tɛ koyi k'ale bɛ bin feere ale bɛ fɛn wɛrɛ feere min tɛ nin si ye ko wa ko maa minnu bɛ ninnu fɛn ninnu cɛ ale ma Falaye k'a tigi bɛ Konakiri o kɛlen sa ka Mali o de k'a ka tɛmɛ yɔrɔ ye ka drogue bila ka na yan ka na tɛmɛ Mali fɛ o fana bɛ taa an ka pakuru a ko k'ale ye caman bila ka taa dɛ k'ale ye min bila ka taa k'a tɛ se ale taa o taa aéroport la ale bɛ a kuru k'a di dɔ ma u bɛ taa n'a ye ko ni muso in de da tɛ sigi ko n tɛ ko a ma ɲininka a fɔra k'a ka taa n'a ye dɔrɔn de n tɛ k'a ma ɲininka a ma fɔ a ka fɛn dayɛlɛ ale de taara i yɛrɛ don nin ko ninnu na o de ale ko minɛn minnu bɛ di k'olu kɔni b'a lawula kama k'a bila a kɔnɔ koyi sabula olu ka baara don GF n'o y'a terikɛ ye n'o minɛna o min yɛrɛ ye ko in yɛrɛ kojugu kunyanfanba yɛrɛ ye o fana ko ko ale fana an ɲɛ bɛ motari caman na Bamakɔ yan ko ale de bɛna n'olu ye koyi ko ale de fana b'o baara kɛ polisiw yɛrɛ da wagalen tora sa o ko ninnu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ninnu tɛ k'u dala cɛ u y'u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa bingalikɛla ninnu ni bandijuguba ninnu drogue feerela ninnu u y'u bɛɛ lajɛlen ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan ka t'u di min ye tribunal tigilamɔgɔw ma polisi directeur ba